Banbagaci ma 15 bɔɲɔgɔnkɔ olu de buntɛna Mali woromasiri taabɔw fɛ juma tɛmɛlen ni ka tila ka u buruminɛ caman tiɲɛ a n'u dagayɔrɔ. Ni waliya in yɛrɛ kɛla jumadon décembre kalo tile 29 Kidal marabolo kɔnɔ. Armée Mali ale ka fɔla a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ n'o ye communiqué ye. A sɛbɛn kelen kɔnɔ u y'a yira ko jatigɛ walikɛlaw tun ye a lajɛ ni k'u ka labɛnw sabati min yɛrɛ senfɛ u tun bɛna dankari Kidal marabolo kɔnɔ o jumadon sɔgɔmada joona ko sabula min ye mugujugu citaw ye a bɛ fɔ min ma ko tir de mortier k'u ye o ci ka ɲɛsin Kidal dugu kɔnɔna ma. Ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni waliya jugu in yɛrɛ kunbɛnna woromasiri taabɔw fɛ ni ka sɔrɔ ka susuli da ni maa ninnu kan ni ka maa 15 bɔɲɔgɔnkɔ ka o nin daraki. Armée Mali ka kunnafoni di soba ale ka ɲɛfɔli don. O siratigɛ la État-major général des armées ale ko a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ o de ye hakilisigi ani basigi ye ko sabula terrorisme kɛlɛli Mali kɔnɔ k'u na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se a dan na yaasa jamanadenw n'u burufɛnw ka se ka lakana. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.